Foitela ni kera masake aiwa to ote solo la gansa piki munyu aiwa ne kera karamoye piki munyu aiwa odebe karamoya to no boli kasika no ya amebe fu kabela jile wali bono yani anga la dala sigi kono mi ni oye anga to ku gafu ulu kenesile aiwa mi na beke radio Manthia Fm sante aiwa sibiyo sibili le mapendeke kanye somona pendeke kanye ta umana temeka ba ambedu ni fasiruye aiwa to ku konna karimu karamo olu tege sigi mununka munu no olu ye kuma baye on mesro ka dunu le klingre ka wala wala ni koko olu la nyafo ni kenenka politiki kuma soro kuma adamadia kuma fokata se dine kuma ma amanda do dunu bela jelena bi kaseka ni kenen nyema aiwa Suleiman Aidara fokata se minyi Fatima Taplima ana kuma da ma folini me afe kaseka oke lemra alin plibra bela jelena ni watina karamɔgɔ Abdou Touré an b'a fo ani Mamadi Bɔgɔlɔba Konate aiwa hali n'o y'a sɔrɔ a fari yɛrɛ kɔni a jɔlenba tɛ sa an bɛ foli kɔni ka a la Fatumata Tapli e ko di ani sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma ani lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la ka filɛlibagaw fana bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ɲɛ b'i la ayiwa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ fo la ayiwa i kɛra k'i yɛrɛ fana fo Mali kɔ kan jɔn ɲɛ b'i la sisan mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔ kan n'u ɲɛ b'anw na mɛ jɔn ɲɛ bɛ ne la sisan yɛrɛ la i fana n t'a dɔn n bɛ ka min f'i ye dɛ maliyɛn minnu bɛ yen o ka taa fara mɔgɔ wɛrɛw kan an bɛ réseaux sociaux de kan bɛɛ bɛ se k'a ɲɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɛ voilà donc o de la an bɛ bɛɛ fo siga foyi t'o la maliyɛn minnu bɛ k'a daminɛ Congo Cameroun Amérique fo ka taa se Faransi ma nin waati in na aiwa maa caman olu bɛ an ka jɛmukan ninnu ta an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ aiwa an y'a fɔ an b'a kɛ Mali kɔkan jamana a kɛlen a bɛɛ lajɛlen o tɛ aiwa Fatumata Tapli fasiri fɔlɔ a b'i bolo aiwa sɛbɛn fura fɔlɔ b'i bolo an b'a fɔ ten mais mun de b'a kɔnɔ Nouvel Horizon ale ka bɔ ko Nouvel Horizon ale ka bɔ ko 644 min o bɔra alamisa don décembre kalo tile 20 ani kɔnɔ décembre kalo tile 20 ani kɔnɔntɔn san 2022 i b'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Fatumata Tapli Nouvel Horizon ale kɔni sɔnni sigi kuma min kan sisan o de bɛ tali kɛ aiwa Côte d'Ivoire finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni yera an ka jamana kɔnɔ kabini juillet kalo tile 10 waati minnu ni o ni kɛlɛkɛminɛn badenba aiwa olu de kɔni jiginna anw ka pankuru jigi kɛnɛ la aiwa u bɛ taa maa 49 na kuma la aiwa min kɔni yer'u bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye aiwa ɲininkaliw kɛra fan caman fɛ a yira k'a fɔ ninnu kɔni na ni hakilina minnu ye aiwa o ni jɛkulu min bɛ anw fɛ yan n'olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ basigi bɛn ni keleya aiwa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ma aiwa a yira k'a fɔ n'u olu kɔni gulolen tɛ ɲɔgɔn na sira foyi yɛrɛ den kelen fɛ o min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye u bila bɛrɛ la bɛrɛ min ni o kɛra aiwa kasoladon ye o de ye ka tila k'a da u kan maa minnu don n'u a ma ɲa u nana anw ka jamana kan k'a sɔrɔ sariya den kelen t'u bolo aiwa u kun dalen bɛ jamana wuli ani jamana si de la o de y'a to jamana ɲɛmɔgɔw y'u minɛ k'a fɔ k'u ma ko mercenaires n'o ye finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ deko la aiwa o baara min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ olu bilali donu kɛra kaso la o baara min yɛrɛ kɔni kɛra aiwa sigi ka fɔ ale ni kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn minnu fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Mali Côte d'Ivoire fo ka taa se Togo aiwa olu jamana ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni ma o de kɛra sababu ye balimamuso 3 min kun b'a la olu yɛrɛ kɔni kan labilara nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ taa ni ka seginw kɔni tora sen na min ye CEDEAO fɛ fo ka taa se farafinna anw ka tilebiya fanfɛ jamana a caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ aiwa olu ɲɛmɔgɔw kɔni sera an ka jamana kɔnɔ nɔ yaasa jisuma o bɛ se ka kɛ a ko a bɛɛ lajɛlen fɔra ye cogoya min na nka ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na i b'a ye tribunali kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye kiiritigɛ so kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ o ma ko cour d'assises spéciale aiwa o de kɔni sigira ka bɛn ni alamisa don yɛrɛ ye walasa Côte d'Ivoire finitigilaka minnu bɛ yan olu ka kiiri baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nka yanni o cɛ i b'a dɔn k'a fɔ min ye CEDEAO kɔni fɛnɛ ye sigi kɛ o sigi min kɔnɔna la aiwa maa caman y'a yira k'a fɔ u y'a ɲini Mali fɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɛ yaasa Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min bɛ anw fɛ yan nɔ olu ka se ka bila yaasa san kura daminɛ u n'u ka denbaya ka se ka olu kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen a ye na komi an y'a fɔ cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye baara daminɛ alamisa don nka o ma se ka kuncɛ jumadon kɔni ye seginna ka sigi yɛrɛ kɔni kɛ tuguni wa sigi min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kiiri baaraw yɛrɛ kɔni tɛmɛra min bɛ tali kɛ an ka kiiri tigilamɔgɔ la n'a bɛ fɔ ko maître Cheikh Oumar Konare
ale kɔni y'a yira k'a fɔ bi a ko ninnu taara cogoya min na a kɔni a ma bali ale la bari ka d'a kan fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ o de ye ka yira kiiri tigilamɔgɔw la ayiwa aw fɛnɛ bi n'a ka yɛlɛma hɔrɔnya don nka min ye politiki siraw ye olu ye kuma minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kɔni caman a bɛna taa o sira latigɛ de kɔni fɛ a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na min ye ka se ka Côte d'Ivoire finitigilaka minnu kɔnɔna la ayiwa yaasa olu ka se ka sankura yɛrɛ kɔni kɛ yan nɔ ko a bɛ sɔn ka bali ale la nka i b'a ye kiiri baaraw la an balila min na Fatumata Takili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kiiri la k'a daminɛ muso 3 min hali n'olu tɛ yan olu yɛrɛ kɔni ta kɛra ko min ma ko peine de mort ni o ye ka se ka tigilamɔgɔ jɔ k'a lase o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ wari min fɛnɛ bɛ bi u kan o de ye 10,000,000 ye nka cɛlaka 46 olu kɔni ta kɛra min ye san 20 kaso ayiwa wari min bɛ bi olu kan o bɛ taa 2,200,000 la kelen minnu tɛ yan nɔ peine de mort ayiwa ayiwa an tɛna t'u minɛ ka na ni ye kiiri tigilamɔgɔ ye k'a fɔ fɛɛrɛ don mais komi peine de mort bɛ peine de mort non an ka kiiri la peine de mort bɛ fɔ anw fɛ mais a si tɛ ka exécuter Mali la voilà donc peine de mort bɛ non fɛn dɔ bɛ kɛ k'a nɔra bila o peine à perpétuité de o de ye ka i si kaso kan donc o le kɛ a ka fɔ a tigilamɔgɔ ka jɔ k'u k'a faga u b'a kɛ si kaso ye k'a d'a ma sisan de kɔni sa ninnu na sɔrɔ togoya min na k'ale k'u bila o si kaso la sa o de kɔni ye a damako ye parce que an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ni ale sɛbɛnna ayiwa Nouvelle Horizon ale fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa an bɛ Nouvelle Horizon fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma u ye kuma min fɔ n'a sera ka bɔ a sira fɛ a kɔni ka ɲini ayiwa an bɛ taa indépendant na ale ka bɔ ko 5,621 na min bɔra alamisa décembre kalo 28 san 2022 ayiwa indépendant ale ko min ye basigibaliya y'an ka jamana kɔnɔ halisa k'an ka ayiwa to sira tɔ k'a laɲa min bɛ tali kɛ État islamique dans le Grand Sahara kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka wulikajɔ min kɛra Timi Ama ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Gawo yɛrɛ kɔni mara fɛ kabini tɛnɛndon ye décembre kalo tile 26 san 2022 na komi an y'a fɔ cogoya min na a sɔngo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ fo ka taa se n'u bolofɛn ma banbaatu yɛrɛ kɔni taara ka se ka taa coyi ka se k'o de ko olu la kunnafoni min sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ min ye banbaatu ye wa u ka nin wulikajɔ in kɔni bɛ kɛ i n'a komi taa juru sara wa min ni Mali finitigilakaw taara ka taa ayiwa mɔnɛba don la waati tɛmɛnlenw na Timi Ama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min kɛra o de ma bɛn banbaaci tigilamɔgɔ de kɔni ma ni Mali finitigilakaw ye maa caman de ye ko o ni kɛnɛ karaba ani maa damadɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ minnu n'u olu bɛna bila bɛrɛ la ka se ka u dalakan k'u ɲininka o la i b'a ye ka bɛn ni min ye décembre kalo tile 18 ye o yɛrɛ kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔ i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw ka wuli min digira banbaaciw la o fɛnɛ donna min ye Timi Ama dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la siga kelen bɛ maa minnu na ko olu de kɔni ye dɛmɛ don Mali finitigilakaw ma ayiwa u taara min ye ka se ka taa bingali wale ta ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o de kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni olu bolila yaasa ka taa bisimila minɛyɔrɔ la basigi yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na nka sira fɛ u kɔni ye ayiwa dankari kɛ o maa kofɔlen ninnu na denmisɛnnin b'u la fo ka taa se maabakɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ayiwa ani u bolofɛn olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛnɛ olu yɛrɛ kɔni minɛn'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaatuni yɛrɛ kɔni fɛ fasiri sɛbɛnna Masire Diop fɛ nka halisa ka to o fasiri kelen yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni la an bɛ taa Tesit jamana kan Tesit yen nɔ i b'a ye an bɛ waati min na maa caman y'a jira k'a fɔ min ye embargo ye ayiwa maa tɛ bɔ maa tɛ don o de kɔni binnen bɛ Tesit yɛrɛ kɔni kan EGC maaw yɛrɛ kɔni yɛrɛ fɛ bi a kɛra diyagoya ye minnu bɛ Tesit n'u olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ Tesit ni Asongo yɛrɛ kɔni cɛ a taama a tɛ se ka kɛ bi an bɛ waati min na o de y'a to maliden caman yɛrɛ kɔni olu wulila ka se ka u ka dusumakasi ka se ka o yira taamasen yɛrɛ kɔni fɛ o taamasen min n'a kɛra Tesit yaasa ka se ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu bɛ se ka na cogoya min na olu bɛ tɔɔrɔ ni lajaba min kɔrɔ ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na i n'a komi an y'a fɔ taamadenw u y'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni mago bɛ o la Tesit yaasa min ye ka se ka lakana sabati olu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali finitigilakaw ale ni min ye jamanaden nanamasumalo yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye min b'a to dusukasi ale ni tɔɔrɔ jugu min
ni o bɛ tisi maaw kan bi yasa o bɛ se ka wuli cogoya min na i b'a ye dɔgɔkun tɛmɛlen yɛrɛ kɔni na banbaju olu kɔni y'a yira k'a fɔ maaw o juguya in walima o janfa in ka se ka o kɛlɛ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ sigi ninnu kɔni o ma se ka kɛ nka o ma min ye premier ministre dɔgɔtɔrɔ Joel Kogara Mayiga ale ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni ta ka taa bila a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko cour constitutionnelle bari ka d'a kan jamana wasabulon kɔnɔna na sariya min ni a taara ayiwa a bɛ taa cour constitutionnelle de ɲɛkɔrɔ olu b'a lajɛ k'a fɔ n'o o y'a sɔrɔ ani sariya olu kɔni bɛ bɛn nka sɛbɛn min kɔni taara olu ɲɛkɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa ani Mali sariya sunba a bɛ o sɔsɔ ani o tɛ kan kelen fɔ o kɛra sababu ye min b'a to gouvernement ɲɛmaw olu fana ye a bɛ fɔ min ma ko ordonnance ka ordonnance dɔ ta yasa min b'a to kiiri tigilamɔgɔ damadɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ka baara kuntagala a bɛ se ka janya ni san 3 ye bari u y'a yira k'a fɔ u bɛ ka maa minnu ka baara kuntagala janya ni san 3 ye i b'a ye kiiri yɛrɛ kɔni ka basigi kiiri yɛrɛ kɔni ka maguwa minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin kiiri yɛrɛ kɔni ma olu jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni b'a la o de kama olu y'a laɲini yasa ka se ka o maa damadɔ ninnu ka waati dɔ fara olu ka baara kuntagala janya kan n'u bɛ t'i jɔ san 3 la o la olu ka baara bɛ bɔ san 65 la ka taa bila san 68 na nka ladonalila min ye cour constitutionnelle kɔnɔna na fɔ minnu ma ko les 9 sages olu kɔni y'a yira k'a fɔ sariya min bɛ ka taa jamana ɲɛmaaw fɛ ani min ye an ka sariya sunba a n'o o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Fatumata Tabili e ko cogo di? Ayiwa Aidara e tun b'a fɛ communiqué lamɛn sɔgɔmada fɛ yan? Jamana ko ninnu ayi n'i ye communiqué lamɛn sɔgɔmada fɛ a bɛ f'i ɲɛna ko taaba a banna ka to san 52 san 61 n'a fɔra ko ka taa baara kɛ e ka taa baara kɛ fo san 58 san 58 mɔgɔ min b'o bolo Mali kɔnɔ bi a ma nɔgɔ a y'o kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi sisan nɔ u den dɔw kalan yanni o wagati cɛ u b'a den kɛ ka a place remplacer an ka jamana b'a jogo kɔnɔ jamana b'a jogo kɔnɔ Aidara a dun caman bɛ ten de kana se ka Fatumata mun sera dɔgɔyalima fɛnɛ nka mun kɛra u y'o kɛ anw mɔkɛw de la nka u denw tɛna se k'o k'anw na dɛ u ye minnu kɛ ka tɛmɛ anw mɔkɛw y'u sigi k'u lajɛ u y'o ko olu la nka u denw k'a fɔ k'u bɛn'o kɛ anw sigilen ɲɛna ayi Fatumata Tabili kɔni a tɛna na sɔn o ma ayi o tɛ k'anw na an tɛna na sɔn tɛ a tɛ kɛ yɛrɛ de y'a mɛn an da to bara kɔnɔ k'o fɔ dɛ u ye mun kɛ anw mɔkɛw la u ye mun kɛ anw mɔkɛw la o kɛra o bɛnna o tɛmɛna nka u den minnu fana bɛ yen ani u mɔden minnu fana bɛ yen ayi ne ba olu sigi k'u miiri n'a yɛrɛ ayiwa ala ka hakilina ɲuman di aw ni olu bɛɛ lajɛlen ma an kɔni sigilen bɛ yan nɔ ala ka si d'an d'a ma ayiwa basi tɛ o de ka gɛlɛn olu la ni ala sɔnna a bɛ kɛ na ayiwa an ta soir de fama ko la hali bi ale ka jumadon décembre kalo tile 3 bɔli la n'o ye bɔ ko bawo 5 ni kɛmɛ 9 ni 57 ye halisa Fatumata Tabili y'a fɔ cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw olu ka ko tɔ k'an ka a mɔnɔbɔ min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na yɔrɔ an y'a fɔ soir de mɔgɔ kɔnɔna na tɛgɛ nɔ tigi o ye Laya Jara ye nka mɛtiri Tapo i b'a ye k'a fɔ ale jaabi an bolo yan nɔ min ye ka se ka ale kuma fɔ ka bɛn ni sariya min ni wasabulon kɔnɔna olu kɔni y'u tɛgɛ kɔrɔta min bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara kuntagala janya kan mɛtiri Tapo ale yɛrɛ kɔni y'i da don a kuma la i b'a ye k'a fɔ bi a y'a yira k'a fɔ gouvernement kɔni b'a fɛ ka kow ka se ka u diyagoya hali n'o y'a sɔrɔ jamana ka intégrité indépendance walima kiiri tigilamɔgɔw olu ka indépendance hali n'o y'a sɔrɔ sɔsɔli kɔni o de bɛ don o la i b'a ye k'a fɔ o de kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw olu ye sariya min ta n'a bɛ fɔ min ma ko ordonnance o de bɛna kɛ min bɛ tali kɛ président ale ni procureur de la cour suprême olu ka baara kuntagala k'a bɛna janya ni san yɛrɛ kɔni 3 ye nin kɛra min ye laseli min senfɛ ka bɔ gouvernement yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o kɛra ministre min ka baara bɛnnen bɛ kiiri ko olu bɛɛ lajɛlen ma o kɛra ni ale yɛrɛ kɔni ka hakilina ye min ni a taara Mali ministres olu ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye min yɛrɛ bɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil des ministres sariya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ loi numéro 02
tiré 054 mi ni atara décembre kolo le temps ani woro samba fla ani mban fla ali no ya soro ile madonna la ya sa mi ni kulu karinga no ye asika mali magistrat ko luta ko lublo kono jose mi be no ye article 81 aywa mali sharia sumba ni alere koni tegeno dala février kolo le fla samba kele keme kono ton bi kono ton ani fla koni mi ba ila ka fo mali kiri tigila mo aywa fanga to ulu ka jakuya tu ka kiri ye adanye aywa minye jamana ministru ulu fene ka kulu yu danye aywa sharia abeta yoro mina no ye wasabulon konne aywa ulu yere koni fene yu udanye mashi kana do mashika hukumu yere koni konna la aywa alino ya soro nu bela jele koni banka jamana konna la bi ayira ka fo ko kiri tigila mo munu ni ulu ka bara bla beta besa bi woro ani duru yere koni ma ye jamana nyemo ulu yere koni ye sharia woleta sharia ni abe yelema yere koni sharia mi na be yelema do aywa minye aywa kiri tigila mo ulu ka sharia mi yere koni be ajosi keme ani kilina yere koni konna no ye tara décembre ko peta ani woro samba fla ani mukan fla ni abe kiri tigila mo ulu be bla kulu krakra ne mi yere koni na no uyuka stati yere koni o bato aywa minye président fokata se procureur général de la Cour suprême uluka bara wa o nafa na sega ke minye jamana re koni ka nyeta la uluka bara nafa na sega ke minye jamana re koni ka basigere koni na wole kala sababu ye uluko ni sharia tabi sharia mi nu ubafo o kiri tira mo mu uluko no uluka bara bla kaseka bosa biworo ani durula wa kaseka dore koni faraka bari kade kada nafa re koni ka ulu yake ni o hakilina re koni ga ni wala bara mi koni kera Medri aywa Kasim Tapo ni ale politiki maye wa kiri tigila mo wala koni fene do akera ministry aywa kiri ministry fene maliere koni konna la akume ni jemukando keneka ni obenyinema wati be Yusuf Mohamed Ali Bachile koni fe ni machamamba don Aras Bachla Kasim Tapo ale koni ye ayira ka fo ni te ale fedai aywa ale koni dusuma kashilimba ale koni do jamana nyemo keneka nela chamachela fanga mbo ku ba fe ka ko kasega ulu yere koni jakuya di aywa ambe wati mina ku constitutionnally maw ulu ya ida ka fo sharia abe jamana ka sharia sumba kasega ko yere koni soso ko dongelena ibayi conseil des ministres ulu yere koni ye hakilina minta no ye ordonnance o de bina to ka kiri tigila mo ko ulu ka bara kasega kuntala dia ni san sabaye na be fo munuma ko maisraw aywa ibayi ka fo ni ye dugalima alefe kanyesi no ye malidin akalingina bela jelenima ni ye dugalima baye kanyesi an ka chakeda bawma ni abe fo munuma les institutions de la république aywa oni no kera minye aywa anka chamachela fanga aywa ma nyema wala koni fe bari kadaka semi muyi fanga mimbu ulabi aywa ukoni yo ode bla malidun aywa ukoni yo ode lawaliya malidun yere koni kambi ambe wati mina abe minye kiriti mo uluka yere mahronya abe anga chakeda mumbe no les institutions uluka yere mahronya kabo wala koni soso ga ale yere koni ya ka fo donka ja ga asibalite Fatri aswena miye la jarafe anye nimbo soirée gonko ale konna la ponta tapli Ani la ya jarafu ka soirée bamako ade ga peke la me fouiller tapli mais moi était trahison faire Togodi était trahison faire était aussi était coup de main elle la où de me togodi Mali beti ka trahison de main de me ami tiens tiki ko de mais deme yi tien folie fene wo aiwa nam ni shara min tarana be jamana shara sumbare ko niso ni ya min mali shara sumba do le no tin ko ni mali ti wa hakino hakilla beta ko ka ni hakilla kan amma jewla ote igu fene igu de foke me ka kedro abana yi malde ne de ni iga ke foli yinini jine ma se mo le asebe donc iga ke foli yani ka otigi be joro mina pele mo joro le il est journaliste non il a traduit le fait ay muni au défaut maintenant ni fait ma kele yere sirif siga do fa ayo ko ni fait ma kele Ai no para ka kele do ni fait ma kele te se la fin pour que tu vois la porte de t'appeler Ula mafu never so na ko ali ya kera ali ni na ali ya se
Oh, donc on a folie aller. Non, là, ça va. Il faut le mener. Am na nouvelle horizon ta. Nouvelle horizon ale ka boko ba woro ni keme duni dinani woro na. Ini obara alamsado décembre kalo tele mois chez décembre flani mon. Nouvelle horizon ale ka boli la Fatima Tasabli eko bi ame wati mina politiki tigilamo aiwa danaya fitini ni mu kundale mu ka eko mandin ra ko ita fe ka laban ka se ka ko do lawa ibaye yasa ka se ka kolosi ke ka jete mineke nouvelle horizon ale re ko ni fene krekenya la chake da mi be ni no ni abefu uluma ko Tombouctou Institute donc olu ye chake da yi munu ni olu re ko ni be nyingalike aiwa nyingalu abeke ka beni wale chamo re ko ni ga ku kan ni nyingali laban o ko ni be di mali politique mo yalima danaya mi mali dum ni abese ka dawka aiwa ni ni ko ni kira mali fan chama yare ko ni konnala ka damne do ko kata yaro chama yare ko ni konnala bay ka fobi ame wati mi na jete no ulu ye kera wa Tombouctou Institute ko ni fe ali no ya so o dagaro ba o ye Senegalien ga bay ka fo ka bulfa mi yare ko ni be mali yare ko ni konnala ulu ye ka tama breta ka du mali adu chama yare ko ni konnala bay ni ya determine ameta fo minyi ka damne minaka wa ale ni mali fa chama re ko ni woro mali fa chama wala na bi na duna minaka re ko ni konnala ulu re ko ni kileme ka dana doni ka seka oda politiki mawre ko ni ka ngali ni kera aiwa alindo ya so kemo keme ma bishigi ani duru ya ira ka fo ulu ko ni ka dana doni abe politiki mawka ga ni anduna minyi papa re ko ni konnala kreknala buko kemo keme bishigi biwulum bla ani duru ulu ko ni munu yinikara ulu ya ira ka fo mali politiki mo aiwa ko tanchila o ko ni o ko sani mali politiki mawyi bai ka fo tawdini kata se sigasuma ulu febe ni wale kilin konnala keme ma biworo ani duru ulu ya ira ka fo aiwa dire de la classe no ye bokure aiwa ko mali politique mo ulu koni ube wule ni toy ni la kabola kata kai ni Tombouctou ulu fene ka yen konnala ye bugu kilo ngani min kera keme binani ani sheki aiwa ulu koni ya ira ka fo mali politique mo aiwa foriko aiwa ukajutula kaboy ameta minye aiwa mokti koni konnala ulu yiningale keme binani ya ila ka fo mali politiki mo koni aiwa fude koni do kaboy ameta segu aiwa ni oye mawani bokoroba konate ulu yele koni ka duye wa ulu ya ila ka fo ma keme bisa wani saba yiningale ya ila ka fo mali politiki mo koni ulu tala fo kata se kulukure koni ma kaboy ameta gaw aiwa fo kata se ani kidale ko ni manga gauko ma muka ani wulun bla munu yini gara keme uruko alisa mali politiki mo dana ko ni atuka kata se kidale ko ni ma uru fene ko ni ya ira ka fo uluka dana ya sekle ate politiki mo ko ni ka ma muka ani fla keme la aiwa ni ya bela dileta ka fala ni monka ibaye ka fo mali dem ni ko ni sira ka ni ka aiwa keme binani ani fla aiwa ulude ko ni ya ira ka fo bi ambe wati mina wani bara wale ko nimbe no mino obesela ke mali politiki mo ukatoke bali kadaka dana ya iklenye wa uluma da bible mali politiki mo uluye ko nika fasiri abora mi nouvelle horizon ko nala ategeno blala sidu konate refe mali politiki to ujena ni kuma ni ame ni atogodi ni setiye be jena ke sewre buya tabi ebe atogodi afaro fleni wala ni mobile bi wole sigi bisa ka tema varo la amano kone ay dara bi temere mobile belu al belu betema amalo la aw ni ngui ay kala fa ma yoro de ni ku fulle ne weji beni mi ga di ku fulle ne mi ga di ay hatiji abi ni ben ma resra migla ni ben di oh yana akabok mabela akake akaglani bakri ni beni mi ga di varo la ma kala mako ay bosra la amuri ba ay bosra la para amuri no ay ama yoro du fana du kay di do de agora petit paria ama yoro du fana do bata yoro nyumani de parce que ni yoro mun chaman to me ida ko yoro me bozula konte voilà ama yoro kay di bozula ko ka sigi wala ka yoro me na ma yoro ama yoro kay ni ama yoro yi fana ka sigi na ferme la tapi parce que ani sira
avec ta sera ok au Israël la dit dans le nord ay reka de la belle ni wati quartier be Mali ni wati quartier wan ngan fo mek ma di ma ni wati quartier be Mali be o de bozla awo mais wati quartier de bozla voilà wo wati do ni fena be o wati de no wati quartier yake abe fudi parce que tienule aka sira o gidron bile o lu dara ka teme am se ka foyere ku dara ka teme mais c'est ça an mon fouité parce que jigi ba kan ko gidron bile no ibe moto fu ga mobile fu ta jigi do koro mais en tout cas déjà il y a un bela do bele abel da ka gaba ko yoro mai voilà donc ibi boli to ko do o fala ka sa mi ta dole no kapsa mais ate yoro mi la du mairie bon fait et politique ton chaman de au fenebe au fait c'est vrai tout oui il faut c'est vrai tout aywa parce que to di mante ko la kono aywa on ta le triomphe du Mali là alika beaucoup kemeni bisamani kilina ni wora juma do décembre pas le bisala aywa triomphe du Mali iwa ka fo mi metadike Mali kase abo okofo bi ambe wati mina aywa ibaye ka fo alaka klebole ko mashi dingili tege ko koni utesika ko de kume bi ambe wati mina alaye musuba mi ka taka yi aywa ni ube tadike fotmata batuli nyan ibaye bi ambe wati mina ni soja odi kaikau olu ko ni tai bay mouvement ambiko ani amanyema fatmata batuli nyan ka damne bisabru kalu kle muga ani shegi samba fla ani mugan fla ibay kaiko olu yere koni bora ibafu ko konokulu minye kaseka bunya kaseka oke musubain alere koni peneye no oye fatmata batuli nyan bay ka fo utara hukum min konna folo ode minye sanjelema no ye sa 2022 kata do sakura la sa 2023 wa kata o shu nyemali mi ke kayire koni konnalanga amado droma o krefe bara bamu fena berino ni uluba bulu kake wa mouvement ambiko ona amanyema ani ambiro aklingina belaje wa ulu koni sia minye kaye anyafo fatmata batunian folikele minye la dala dugutu ani la dala kramo ulu koni na fokata se minye jekulu aklin kele politique ton association Jota, Demsonta, Musota, Mabakorota, aywa, la jarabito, olu koni feneta, ni oye, ala yemunu la jarabi banala. Olu bekola jelen koni yera keneka, kata minye bunya ani bunya masigi kasika toke, kanyeshi, muye mouvement ambiko, aleni ama kelena bela jelen koni ma, ibaye ka fo bi. Fatimata Batulunyan ase minye ukapangu jiki kene mimbe, nabe fo mako dag wa ibaye ka fo kaikau olu de koni bora ibafuko konokuru sira fanta ani nani bela jele o de falendo wa manifuna ibafuko dakononi baye nunu bela jele koni nana hakilina kele kungilina kele o de bunya ni Fatimata Batulunyan alini aka mouvement ambiko olu ya ta kanyeshi kaikau ma wa kaseka to ko bunya ka lasi muso bain akati olu bain ani atonde akilina olu koni bela jele ma ibaye ka fo tama nunu koni dokera minye avec forum ko place de la liberté ne oye ay wakana bla ko ni kene bay ye ukata mabeleta ku nyeshi minye kene ya subami bekay ni avec forum ko fisini do wa utara kata determiner baram ni mouvement ambiko re ko ni ake yoro ko foli ko ni na ni oye ko yoro na be fama ko bianderi no ye musuka fin ko yoro ye kasekata ko blani min ke kokura kabula château d'eau no oye jibondon belebele ni udira kaidu otoroso ko ni mouvement ambiko re ko ni fe ibaye ka fo ni donc foli tama ko ni kunchera minye kasekata bo krenginela wa mimbeta Fatimata Batulunyan are ambokera ka fi no ye elaji amenyan wa ni alere ko ni ye akademe wa kaseka uta ko nyeshi mouvement ambiko re ko ni ma krenginela kayire ko ni konnala bi ambe wati mina ibaye ni bara ni re ko ni bela jele kera minye anka Mali ma bado re ko ni penebe ni uye amanyani ni aluki ministre mi ka bara benebe anka parko ni to ru bela jele ma ani shifina ko kuma ni alele ko ni kuye fibare fene ma nyemai wa ni bara ni bela jele ko ni kera alenyina
nga iba fo on fi la dala ni kala bo ma baye ma kroye abe kunche ni gouye watama ni ko ni kunche la noye akil na jigina mouvement ambiko amado doroma bi biye shuina kai 31 ibaye ka fo abena lanyemaya mali ngara bow fokata se minye anka ewa shifina ko munu ni olu fene kelimbe dongli dalaye ewa kase ka 31 ka tu kai ko kuna nuye san 2022 ko nitay fokata fo ko mire ko nikera o kaneka minye iba wan alebe kata se gaspi sidu ko gaspi malake ewa sanchako fokata se chala arbi ama gisi Mamadou ça le grand parolier et griot des familles fondatrices de Bamako nous Bouramassouman nous elle était Madou Lenkoniye awa nous yé mabaye mouvement amico kelemeka munu ni abina oyira kaikola et shuina donc les dala lukata selafe parce que aswena BSK fait Cabo triomphe du Mali elle est la Mali cassé ami BSK fo un triomphe du Mali ka amiko fana numéro fo Fatimata Batuli nyang le toroma et goro le toro te Fatimata ya ali fana toro te Fatimata ya amna Fatimata ngita tabi amuna etika Fatimata toro ko ni matu zara ko ni ruba keri ka kri ne etika fo ala c'est hakiri ra ala joni afio ko ni takiri aya nankala émission fena ça dépend ela basite ngati meni facile voilà ça soir de Bamako ayo so tunda tapli alisa soir de Bamako bi ame wati mina ankata ko laban ko ni boli nije bi ame wati mina ibai ka fo jamana re ko ni konna la mi metalike balo ko ta fanfela ali no ya so ma chama jamana nyemo ulira ko ni be usila ba facile se mbayi umar ongoiba abai ka fo bi yasa an ka sugu olu bɛ se ka balo yɛrɛ kɔni sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni desanburu kalo tile 21 san 2022 jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a yira k'a fɔ anw ka balo bɔli min bɛ kɛ Mali kɔnɔna la ka taa jamana wɛrɛw kɔni kan wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ i b'a ye bataki min n'a bɛ fɔ a ma ko lettre circulaire wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane maa ɲɛmaaba n'o ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa directeur yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye min ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka hakilina kɔnɔna la balo min bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jɔ i b'a ye o kelen de hukumu de kɔnɔna la min bɛ tali kɛ douane directeur général ba la n'a bɛ fɔ inspecteur général Amadou Konate ale fana ye douane directeur fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna la région kelen bɛɛ lajɛlen ta ka kibaruya k'a lase bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min ni sariya min ta wa u ka to o hakilina ninnu olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye bataki min yɛrɛ kɔni cira ale fana y'a yira a ka directeur a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na u ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ɲɛmɔgɔw olu hakilina u ka se ka o bonya cogoya min na o b'a to dɔgɔkun o dɔgɔkun baaraba minnu kɛra min ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ an ka balo kana bɔ an ka jamana kɔnɔna la a kɛra cogoya min na ayiwa ale kɔni bɛ a ɲini a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fɛɛrɛ ani dabali na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka ayiwa o sɛbɛn k'olu ci ale ma nka a b'a ɲini u fɛ fɛnɛ u ka se ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen de kɛ gɛlɛya foyi kana don nin baara in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a bɛ kun ye mun ye yaasa anw ka sugu olu bɛ se ka balo sɔrɔ cogoya min na ayiwa o bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw olu kɔni bɛ dumuni kɛ ka se ka u fa o bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ balo olu sɔngɔ o bɛ jigin anw ka sugu la wa a bɛ se ka kɛ sababu ye tuguni